أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم ambi ala fo ka barkada ka soli ka caya aminata dinka muhammadu rasulullah kisini nema ubana so dungowe ala ka annafana barkai ka folin tani wati na ka di Cherifla TV fleba pela jerelima nye siliki nani ali bunda kun sanfilala yoro jamogo ani yoro surmogo anga folin tani ubi au bela jerelinye danti folimina nani folin tani di au masa utumana ambi ayiraula ka fo bi ambi kene min kono anyi wele bla an balimamuso ani an bamuso no ye madame Sangare Wurkiyatu Fofana madame Sangare Wurkiyatu Fofana délégation mi no bora Abidjan Ansarla kana Mali ale mauludula no ye Aseid Ousmane Cherif Madani Haidara ale ka mauludu okum kononai utuma ale bo délégation fe anyi wele blama ala sona ayanga kene soro Madame Sangare Wurkiyatu Fofana, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aywa anya wele blema yanga kene bunya adiara nyambi fu kosobe. Ka itama nyogon bela jerelin fu. Ka Abidjan bela jelin fu itola. Nintanga kene yin sigi folo yi. Aywa bi amina je kadu masala min kono. Odi farafina furu nogoyaw furu bi se ka nogoya farafina cogo min na o okumuna anye jamana min ta misali la o ye Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire o furu ale ni Mali furu yoro jumɛn ta ka nogo an filɛbagaw n'o dɔn bi wulada in na yan'an ka don kɛnɛ kɔnɔ an bɛ kuma galama di yɛrɛ ma i ka foli ni tanni di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an n'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ jan ani yɔrɔ suru alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka barikada ka salatu kisi n'a nɛɛma k'o ɲini ala fɛ a k'o jidi danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhamadu Bashiri n'o ye anw karamɔgɔ mɔkɛ ye k'a ɲini ala fɛ an sigila hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun na ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an karamɔgɔ ma o min kɛra kɛnɛ in sababu ɲuman ye sabu ka da kan teleso in o sababu ale de ye diɲɛ bɔ kɔnɔnagwan na ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnajɛ diinɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen na ani adamadenya faamu cogo ɲuman na donc an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ ala k'a ni sago d'a ma amina yarabi fɛn min ye belebelew la belebele n'o ye Aseid Ousmane Cherif Madani Haidara ye a ye foli laminɛ a ka denbaya bɛɛ ye foli laminɛ wa kanubaga bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ o tuma na foli kɔfɛ sa an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ Abidjan farafindugu don Mali yɛrɛ ye farafindugu ye an ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ayiwa furu bɛ kɛ Mali la yan i komi furu bɛ kɛ Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire ye ayiwa furu daminɛ yɛrɛ o ye maminɛw ye n'o ye fiançailles ye ayiwa maminɛ ninnu okumu kɔnɔna la aw ka maminɛw bɛ kɛ cogo di Abidjan muso bɛ ɲini cogo di u yɛrɛ damaw de bɛ ɲɔgɔn ye ka na wa bangebaw de b'a ɲini wa aw ka musow bɛ ɲini cogo di alhamdulillah ala k'a ni sababa bɛɛ amina yarabi bon anw fɛ yen nɔ komi duw bɛɛ n'u ka tagabolo don anw fɛ yen nɔ ni furu kɔni bɛ ɲini a bɛ taa ɲini muso fasolakaw de fɛ a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ta kare kun na a mana kɛ ɲaw ɲama a bɛ taa laban faso kɔnɔna de la donc furu bɛ taa ɲini dɔrɔn kuma lasurunya bolo ma muso somɔgɔw de fɛ furu bɛ taa ɲini yen komi i y'a fɔ cogoya min na maminɛ bɛ kɛ cogo di o tuma na n'u taara bɔ yen nɔ muso somɔgɔw fɛ yen nɔ k'a fɔ an bɛ karisalakaw an ye fɛn ye aw fɛ an bɛ min fɛ kabilaw mana ɲɔgɔn ye o mana bɛn min kan n'u jɛnna ni a ye
o kuma na o bɛ ci kɔ segin k'a fɔ anw jɛnna n'a ye jɛn kɔnɔna na sisan o bɛ sɔrɔ ka na ni woro ye ka na woro di bon o woro la dɔw bɛ na n'u ka woro 3 n'u ye jɛn di dɔw bɛ na ni woro 3 ye ɲɔgɔn fɛ bon an ka siyaw ka ca ye comme a b'a fɔ cogoya yan nɔ kabilaw ka ca fɛnɛ cogoya min na siw ka ca par exemple kɔyagaw fɛ yen tan sisan olu ka woro 3 in na o bɛ taa ni ko damabɔ woro o bɛ taa ni woro demi ɲɔgɔn na o bɛ taa n'o ye fɔlɔ la filanan na 1 kilo hakɛya o bɛ taa n'o ye sabanan na sisan o bɛ taa ni 1 kilo et demi ou 2 kilos o bɛ taa n'o ye ka sɔrɔ ka 1000 ani 200 d'a kan bon ne ye 1000 ni 200 d'a kan 600 o b'o di falakaw ma o bɛ tɛnɛmusow de wele sisan ka dɔ in di 600 fana di tɛnɛmusow ma k'a fɔ an jɛnna n'a ye ka den di o kuma n'o kɛra sisan u bɛ sɔrɔ ka kabilaw wele sisan o y'olu ka maminɛ kɛcogoya ye bon fan wɛrɛw fana na olu b'u ka fɛnw fɔ ɲɔgɔn fɛ mais a bɛɛ kɔni na o bɛ taa ni woro de ye fɔlɔ ka taga a di comme dɔw ta bɛ kɛ woroden 13 ye su ye 30 ni joli 70 90 o bɛ da dɔw fɛnɛ ta kan o yɔrɔ dɔw ta yen fɛnɛ ayiwa n tɛna se ka tɛmɛ nin yɔrɔnin kan comme i y'a yira k'a fɔ ni woro nana u bɛ taa 600 ni woro di falakaw ma ka tila ka 600 ni woro di tɛnɛmusow ma o kuma den balakaw dun musow bon musow bɛ wele k'a fɔ ɲɛna ko cɛ bɔra den na mais na i n'a fɔ worobako min bɛ aw fɛ yan nɔ sisan worobako bɛ aw fɛ nɔ worobako bɛ kɛ an fɛ mais sisan a man ca fɔlɔ la woropaɲɛ ko kuma tun bɛ fɔ dɔw woropaɲɛ na dɔw tun bɛ 5000 d'a kan dɔw bɛ 2000 d'a kan o tun ye fɔlɔ mais an bɛ yɔrɔ min na komi sisan woropaɲɛ yɛrɛ dɔgɔyara la dɔw bɛ taa ni 3000 ye an ka woroba wari o ye nin ye dɔw yɛrɛ bɛ taa ni 5000 ye ko woroba na a kanda Aketo ne bɛ fɛ k'a dɔn an ka woroba kelen an bɛ min woropaɲɛ minɛ yan woropaɲɛ k'a daminɛ 20,000 15,000 30,000 40,000 50,000 ka yɛlɛ aw ka o de worokanda wari b'a daminɛ 7,000 la ka yɛlɛ awɔ ne y'a faamu an yɛrɛ ye furu kɛ yan nɔ an b'a ye Mali la yan k'a fɔ woro mana demande dɔw bɛ 50,000 i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na bon anw fɛ yen nɔ 50,000 bɛ dɔw yɛrɛ ka kɔɲɔ kɛ k'a ban pewu Mali muso kelen furu fɛ o bɛ se ka muso 3 furu anw fɛ Côte d'Ivoire ayiwa n tɛna se k'i bila nin yɔrɔ in na halisa koyi n bɛ fɛ k'a dɔn aw ka worokan wari cɛyalenba Abidjan wari min bɛ d'aw ka labilali woro kan Abidjan o cɛyalenba bɛ bɛn joli ma bon comme n y'a fɔ yɔrɔ bɛɛ sigiyɔrɔ bɛɛ n'a a lako de dɔw bɛ yen nɔ olu ta bɛ taa u ta kuru bɛɛ bɛ t'i jɔ 50,000 na o 50,000 in olu yɛrɛ ka minɛnkolon sɔngɔ yɛrɛ bɛ taa jatew la maintenant dɔw bɛ yen nɔ olu ka woroba wari o bɛ se k'a fɔ woroba wari ko 3,000 o kumana 2,000 bɛ d'a kan o ye yɔrɔ dɔw ta ye parce que sisan o tɛ taa ni woropaɲɛ ye tuguni mais min yɛrɛ ka ko gɛlɛyara fiyewu ne bɛ se k'a fɔ o ye 10,000 ye o ye mɔgɔ minnu ta gɛlɛyara o caman fana ye minnu bɔra yan fanfɛlaw la ka taa yen a dɔw bɛ taa sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw de sisan e ko k'u tɛ taa ni woro yɛrɛ ye ten woro dugu dun ye Abidjan ye yali kun dɔ b'o la o bɛ furu nɔgɔyali de o bɛ woro wari de di dɔrɔn u b'a fɔ ko woro san wari filɛ nin ye o b'o di bon woro kilaw yɛrɛ la sisan o tɛ woro kilan ka caya i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ woro kilo 1 kilo 2 san mais o bɛ bɔnbɔ de san ka caya i n'a fɔ aw fɛ yan Bamakɔ yan par exemple olu bɛ kɔgɔ de san k'a kilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ woro kilan na sinon fɔlɔ la woropaɲɛ tun bɛ taa u bɛ jetons kɛ ka wariw don a kɔnɔna na k'a di mais furu yɛrɛ mɔgɔw bɛ kan ka faamuyali kɛ nɔgɔyaw bɛ kan ka don a la cogoya min na ka taa fɛ woropaɲɛ ta t'a la tuguni u bɛ 5000 di dɔrɔn o y'a bannen yɔrɔ caman na quoi ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ u la fiançailles o kɔnɔna ka taa se muso furuli ma yali aw ka furudenw bɛ cɛla bɛ cogo di o wagati kɔnɔ alhamdulilayi furudenw cɛla fianceli mana kɛ k'a dɔn ko karisa
muso a karisa labila la karisa ye dɔw bɛ adamadenw lahalaw tɛ kelen ye u ka kabilaw la sinon dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye o n'u cɛw bɛ kɛ yalala ɲɔgɔn kɔ mais dɔw yɛrɛ bɛ maloya o la fo ka se kɔɲɔ don ma o dɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ fo ka taa se kɔɲɔ wagati ma anw fɛ yen ka caya bon dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen u b'a fɔ ko furudenni o bɛ taa furudenni na o mɔgɔw fɛnɛ ni bɛ yen o fanfɛ yɔrɔ mɔgɔw bɛ yen minnu b'a fɔ k'u bɛ taa furudenni na mais a ka ca a la ni furu kɛra ka ban i n'a fɔ yan nɔ sisan singaniw ni fɛn ninnu bɛ yen nɔ fo kuma dɔ la u bɛ taa nege bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kɔɲɔ ma kɛ bon olu man ca danbetigi sow la ka caya mais bɛɛ n'a ka kabila bɛɛ n'a ka kow de don sinon maloya ko don dɔw fɛ mais dɔw yɛrɛ fɛ u t'a ye koba fana ni u ka yalala ɲɔgɔn kɔ furudenni ye jumɛn ye sisan furuden de ye cɛ bɔrila ye k'i ka minɛn cɛ ka yɛlɛma k'a bɛna n furu o de ye furudenni ye parce que a m'i furu fɔlɔ n bɔra i nɔfɛ bon hali yan nɔ an b'a ye singani ma yan malimɔgɔw fɛ fo dɔw yɛrɛ ta furu yɛrɛ bɛ taa sa ka sɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ donc furuden de k'i ka minɛn cɛ ka yɛlɛma cɛ fɛ ka sɔrɔ kɔɲɔ ma kɛ ka sɔrɔ a m'i furu o de ye furudenni ye bon o tɛ hɔrɔnw man teli o la quoi danbetigiw man teli o la mais bɛɛ n'a jogow de don bɛɛ n'u ka jateminɛ ko cogoya de don k'o la quoi ayiwa o furudenniw yali o ka ca yen kosɛbɛ yan bon a bɛ kɛ dɔw fɛ furudenni bɛ kɛ dɔw fɛ mais furukɛlaw yɛrɛw olu kɔni tɛ sɔn furudenni ma dinɛtigiw fana tɛ sɔn furudenni ma n'i mago bɛ muso la ka bɔ a nɔfɛ n'a dir'i ma ka labɛn ka kɔɲɔ kɔnɔ o de ka ca ayiwa an ye o faamuya yali aw ka kɔɲɔ aw b'aw ka kɔɲɔw sigi cogo di aw ka kɔɲɔw bɛ kɛ cogo jumɛnw na aw taw ni Mali taw a bɛɛ ye kelen ye wa ou bien danfara jumɛnw b'an cɛ bon danfara dɔɔni bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ anw yɛrɛ an ka kɔɲɔw na aw fɛ yan nɔ sisan par exemple kɔɲɔ lasigi man cɛ aw fɛ kɔɲɔlasigi fanga man bon aw fɛ i n'a fɔ kɔnɔbolisɛ bɛ taa anw fɛ o kɔnɔbolisɛ yɔrɔ yanni an ka so maminɛngolon sɔngɔ aw fɛ maminɛni sira kan dɔw bɛ taa complet 40 complet 30 bɔ o siraw kan ko maminɛni o mɔgɔw fana bɛ yan nɔ bon anw fɛ maminɛni fini tɛ a bɛ se ka kɛ e muso maminɛ seli n'a ɲɔgɔnnaw sera ka fini san ka taa d'a ma mais k'a fɔ ka fini fara ɲɔgɔn kan ko nin ye maminɛni fini ye o t'anw fɛ yen maintenant ni kɔɲɔ bɛna kɛ fana woro fɛngɛ wari ninnu minɛngolon sɔngɔ ko la hakɛ fɛnɛ dan sigilen don o la anw fɛ dɔw ya minɛngolon sɔngɔ bɛ ta 20,000 na dɔw yɛrɛ ya minɛngolon sɔngɔ bɛ taa 10,000 na dɔw ya minɛngolon sɔngɔ bɛ taa 7,000 la o ye dɔw ka minɛngolon sɔngɔ an ka ɲɔgɔn faamu dɛ parce que i bɔra sisan ka minɛngolon sɔngɔ ko min fɔ nin ye anw fɛ yan wari min bi da anw ka wuruw kan a bɛ fɔ de ma ko minɛngolon sɔngɔ 200 ka ɲi donc anw bolo yan u b'a fɔ ma ni ne ma fili ko minɛngolon sɔngɔ maintenant furunafolo anw b'a gosi k'a kɛ kelen ye n'o tɛ ne hakili la furunafolo u bɛ tɔgɔ di silamɛ furusiri don mairie la dɔw bɛ taga ni a ye maire bɛ ɲininkali kɛ ko furunafolo sarala wa u b'a fɔ ko sarala hakili la o y'o ta ye bon silamɛ furusiriw fana u bɛ ɲininkali kɛ ko yali k'a dira wa den fa b'a confirmer ka fɔ a dira fɔlɔ la 2,000 kun don sisan Mali la yan o y'a kɛ 3,000 ye donc an ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ la bon minɛngolon sɔngɔ ninnu aw ta ni anw ta cɛ e ko aw ta o tɛ aw bara minɛngolon sɔngɔ tɛ aw bara ayi minɛngolon sɔngɔ bɛ yen nɔ n y'o de fɔ n ko minɛngolon sɔngɔ in o de bɛ kɛ 10,000 k'a ta 10,000 na minnu yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn kojugu o bɛ se ka taa 20,000 na mais n'i y'a lajɛ o man ca la donc 10,000 ka jigin 10,000 duguma 15,000 la ka se 7,000 la o bɛ di wagati jumɛn na o bɛ di tuma min na ni labilali kɛra ka ban ka kɔɲɔ ɲɛ sisan
o b'o demander o b'a fɔ ko musow ka t'u ka laadaw fara ɲɔgɔn kan n'aw laada fara la o b'a fɔ ko minɛnkolo sɔn ka minɛnkolo sɔngɔ ye nin kɔɲɔdon dumuni ye nin malo wɔrɔ bɛ na ni kɔɲɔ wagati sera malo wɔrɔ ka na ani o nansɔngɔ bon aw fɛ yan nɔ aw ka malo wɔrɔ anw fɛ ka caya i bɛ taa sɔrɔ malo wɔrɔ kelen 5000 a nansɔngɔ ye i y'a ye 5000 o fana ye mɔgɔ ko kelen t'u ye dɔw bɛ 5000 di o ye malo sɔngɔ ye ani nansɔngɔ ye bon yan dun ne y'a ye dɔw yɛrɛ fɛ yan nɔ 20,000 yɛrɛ bɛ da u ka nansɔngɔw kan walima dɔw malo wɔrɔ ni 20,000 30,000 ne y'o bɛɛ mɛn yan nɔ ta la i y'a ye bon an kɔni fɛ yen nɔ minɛnkolo sɔngɔ bɛ di o ni worokan olu tɛ cogoya kelen n t'a dɔn ni aw ka minɛnkolo sɔngɔ ni danga in de ye komi i y'a fɔ cogoya o de bɛ da woro sanfɛ bon an ta minɛnkolo sɔngɔ bɛ di dan na woro in bɛ di woro 3 in bɛ di 5000 in bɛ di ko woroba wari ye nin a n'a lankan mais n'a minɛnkolo sɔngɔ o bɛ fɔ o bɛ di o de bɛ taa 5000 50,500 70,000 yɛrɛ hali dɔw bɛ 5000 di a la a bɛ dépend sigiyɔrɔw ko cogoyaw la mais ni kɔɲɔ bɛna kɛ anw fɛ sisan ntɛnɛn don n'a sɔrɔ furusiri ye alamisa ye ntɛnɛn don u bɛ kɔɲɔmuso lasigi bon o lasigili o man ca aw fɛ yan kosɛbɛ o bɛ mɔgɔ ɲini musoba sigilen dɔ ɲini o bɛ taa ka taa lasigi dɔw bɛ se ka kɛ karamɔgɔw ye o bɛ taa wajuliw kɛ furu kitiw ko t'olu fɔ kɔɲɔmuso ɲɛna ka ladilikanw d'a ma cɛlakaw bɛ na denbaw bɛ na balimamusow bɛ na ka caya donc o kɛnɛ kan sisan o bɛ na ka na fini don kɔɲɔmuso ka fini don a la k'a lasigi donc n'u y'a lasigi sisan o bɛ ladilikanw d'a ma ka sɔrɔ ka bɔ sisan ka kɔɲɔ jasa ka kɔɲɔ tando ka bangebaaw tando o n'a ɲɔgɔnna walima muso yɛrɛ tando o sigili kɔnɔna na sisan musow cɛlakaw bɛ denbaw de bɛ kɔn ka bɔ u bɛ 200 di lasigilikɛla ma ka cɛlakaw fana bɛ 200 bɔ mɔmusow bɛ sigi olu b'o ɲagari kɛ mais cɛlakaw bɛ taa o don kama olu bɛ taa ni malo kilo 3 ye malo kilo 3 sɛ 3 nɔnɔ bati 3 sukaro kilo 3 o bɛ taa n'o ye bon dɔw yɛrɛ ka se la dɔw bɛ taa ni 2 yɛrɛ malo kilo 2 ye ka bɛɛ kɛ 2 ye ka taa n'a ye o ye seko ye mais majorité kɔni ye kilo 3 ye o ye yanni kɔɲɔ cɛ tile 3 o ye lasigili bon o bɛ se ka tileba yɛrɛ bɛ k'a la anw fɛ mais aw fɛ u bɛ na ni kɔnɔboli sɛ ye dɔrɔn balimamuso bɛ na n'a ye mankanba tɛ k'a la aw fɛ bon an kɔni fɛ u b'o kɛ tilegan ko yɛrɛ ye an fɛ ayiwa ni an y'o yɔrɔ faamu sisan o tuma aw ka kɔɲɔ don yɛrɛ la o bɛ kɛ cogo di bon an ka kɔɲɔ don na sisan yɛrɛ a ka ca furusiri bɛ kɛ sɔgɔma yan fan ni fɛ an fɛ sisan ka ca parce que fɔlɔ la an ka kɔɲɔ bɔli kun bɛ k'a la a tɛ kɛ komi tile kelen ko mais sisan mɔgɔ caman donna ka kungoya bɛɛ kɛ tile kelen na i n'a fɔ aw b'a ka mairie tile kelen kɛ cogoya min na bon anw fɛ komi mairie ko ma fanga sɔrɔ anw fɛ kosɛbɛ donc sɔgɔmada fɛ furusiri la kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso olu bɛ labɛn ka taa furusiri yɔrɔ la kutuba bɛ taa kala ladilikan bɛ taa di o bɛ di kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso sigilen ɲɛna o furusiri yɔrɔ mana ban kɔɲɔmuso bɛ taa so kɔnɔna na o bɛ taa kunnamu kɛ ni kunnamu kɛra ka ban o jansaliw fana bɛ kɛ denbaw bɛ bɔ cɛlakaw bɛ bɔ o jansaliw mana kunnamu mana ban o bɛ sɔrɔ sisan ka na ni fɔliko b'u fɛ o b'u ka fɔli kɛnɛ sigi tileganfɛlaw la minnu b'u ka ko kɛ ka ban fitiri ma o b'u ka kɔɲɔ kɛnɛ sigi o la wula mana se sisan kɔɲɔmuso bɛ sɔrɔ sisan ka taa d'a cɛla la mais yɔrɔ dɔw la dansago mɔgɔ dɔw fɛ min bɛ yen sisan an fɛ kuma dɔ la fɔlɔ la kungoya kun bɛ kɛ k'a ban ka bɛn fitiri ma mais sisan ni kɔɲɔ daminɛna fitiri bɛ seli k'a ban ka sɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ k'u ka fɔli daga sigi donc kɔɲɔmuso olu tɛ taa joona fɛn na e ko mairie man ca aw fɛ yen mun na mairie man ca aw fɛ yen bon mairie kɔni man ca anw fɛ parce que anw ka sariya la Mali la par exemple muso fila bɛ mairie bɛ se ka kɛ ni muso 2 ye muso 3 ye bon anw fɛ yen nɔ mairie bɛ kɛ ni muso 1 ye muso 1 de mairie bɛ kɛ n'a ye anw fɛ bon hali o mairie o muso 1 yɛrɛ kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mɛn ɲɔgɔn fɛ furu kɔnɔna na k'a mɛn i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ service baara dɔ la a besoinen don papier ko dɔw la o kama a bɛ taa mariage civil kɛ sinon o man ca anw fɛ anw bamanen don an ka silamɛ furusiri de la kosɛbɛ anw yɛrɛ jigi tɛ da mariage
fɛngɛ kan mɛri furusiri yɛrɛ kan yɛrɛ ka caya i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ min ye mɛri furusiri kɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan o y'a cayalen anw fɛ mais minnu bi mɛri bɛ kɛ minnu na nin ye ani silamɛ furusiri bɛ kɛ minnu na nin ye yali kɔfɛ u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlasigi la wa bon a man ca i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu na mɛri furusiri i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ service baara ninnu na a b'a kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw kama mais minnu ka furu bɛ siri silamɛ furusiri la o tɛ ɲɔgɔn gosi fosi la o tɛ ɲɔgɔn gosi fosi la bɛɛ bamanen do i ta ma dɔrɔn anw fɛ i bɛ yan nɔ ne b'a mɛn de yan ko foyi ma kɛ ko silamɛ furusiri dɔrɔn de kɛra bon anw fɛ silamɛ furusiri yɛrɛ de ye ko bɛɛ ye papier b'aw ka silamɛ furusiri la papier b'a la o ye papier k'a la mais o cas ni mɔgɔ min ni silamɛ furusiri bɛ mɔgɔ dɔ la mɛri furusiri bɛ mɔgɔ dɔ la yali olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔw la mankan na wa sigiyɔrɔ kelen na i n'a fɔ ka se fangaso la sisan olu mana kɛlɛ n'olu sera fangaso la yali bɛ dɔ dɔw yɔrɔ kan olu ka kɛlɛ cogo i n'a fɔ sinaya sira kan bon sinaya sira kan cɛ de bɛna muso fɛ parce que e ye layiru di muso ma k'i tɛna dɔ wɛrɛ ta donc n'i bɛna dɔ wɛrɛ ta sisan n'i ma ɲɛ dɔ wɛrɛ tali kɔ a bɛ ɲɔgɔn faamu a bɛ ɲɔgɔn faamu a na ne bɛ fɛ ka dɔ ta mais a caman na i bɛ taa sɔrɔ maîtresse silamɛ furusiri kɛlen na an bamalen don an ka silamɛ furusiri la k'a fɔ k'i ka dɔ wɛrɛ ta ka na n'a ye o man ca quoi o man ca mais a bɛ kɛ fɛnɛ ni mais a man ca mais n'i bɛna kɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn faamu a na parce que k'i tɛ dɔ ta donc n'i bɛna dɔ wɛrɛ ta a bɛ ɲɔgɔn ye o la ayiwa ko wagati kurunna dakuruɲa teliyala yali laada kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'aw bolo a bɛ jan furu la wa laadalako la ka ɲɛsin aw ka furuko ma a ka kɛ laada ye fini ou bien kɔɲɔminɛnko ou bien a bɛ jan furu yɛrɛ tɛ taa laada min kɔ fiyewu o dɔ bɛ yen wa bon an ka furu laada a tɛ taa laada minnu kɔ o dɔ de ye an tɛmɛna minnu kan k'a fɔ a woroko n'a fɛn ninnu n'a furusiriko ninnu a kɔni furu tɛ taga o kɔ mais k'a fɔ ko ka sanu bila assiette kɔnɔ ka yaala n'a ye minɛnbɔ donw na o ɲɔgɔnnaw t'anw fɛ kɔɲɔbɔ bɛ kɛ kɔɲɔminɛnbɔ bɛ kɛ mais k'a fɔ ko fa complet jate fo complet 100 ni kɔ i ta an ka furusiri fini na dɔw yɛrɛ ka furusiri fini bɛ da complet 7 ma dɔw ta ye complet 3 mais den kɔɲɔbɔ t'aw fɛ yen wa den kɔɲɔbɔ b'an fɛ yen aw ka den kɔɲɔ bɛ kɛ cogo di an ka den kɔɲɔbɔ bɛ kɛ yen nɔ i se mana kɛ min ye i b'o bɔ k'o bila kɛnɛ kɔnɔna na k'a di den ma mais i n'a fɔ yan sisan complet 50 complet 100 ni kɔ ka tila k'a tilan tilan tuguni fo dɔw bɛ tila ka kɛlɛ yɛrɛ tuguni o nɔfɛla kɔni t'anw fɛ wagati koronna aw fɛ sisan a bɛ jan den kɔɲɔbɔ fini a cɛyalenba a bɛ taa complet joli la ba bɛɛ n'a se de don dɔw yɛrɛ t'u ka kɔɲɔbɔ minɛ yɛrɛ jira kɛnɛ na n den furula alhamdulilayi rabbil alamina n se ye min ye n b'o fara ɲɔgɔn kan kɔɲɔbɔ don mana se n b'o fara ɲɔgɔn kan k'o di balimaw nana ni min ye parce que sisan mɔgɔw donna tile kelen kelen ko la bon a caman na sisan u bɛ kɔɲɔmusow sigi kɛnɛ kɔnɔ k'u fasa da donc min bɛ min fɛ jansa la u bɛ na n'o ye k'o bila bila a kan donc minɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan a dɔw tɛ jama lajɛ tuguni a na u b'a fɔ k'a banna mais kɔɲɔbɔ bɛ an fɛ i se ye min ye i b'o bila i den kun dɔw bɛ complet 40 sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ hali complet 20 b'ale bolo ale b'o fara ɲɔgɔn kan k'o d'a den ma a se mana kɛ tasa min a b'o fara ɲɔgɔn kan k'o d'a den ma o ye anw ta ye wa furu sabatilen don fɛnɛ a bamanen don furusa fɛnɛ man ca an fɛ yen ayiwa wagati kɔni ale koronna u bɛ k'an signale ko wagati k'a dafara kojugu ayiwa folikan min b'i fɛ ka ɲɛsin kanubagaw ma ani kumakuncɛ kuma miniti 1 ɲɔgɔn na alhamdulilayi rabbil alamina kumakuncɛ kuma min bɛ ne fɛ dɔrɔn o de ye ka bɔ k'an ka sababu ɲuman fo cɛw ka cɛ karamɔgɔ min n'i y'a sɔrɔ i wasara diɲɛ ani lahara karamɔgɔ min tora Mali dugukolo kan ka dilanni kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ne bɛ bɔ k'ale de fɔ fɔlɔ ale de kɛra sababu ɲuman ye kumakuncɛ kuma min bɛ ne fɛ karamɔgɔ sababu la anw fɛ yen denbakulon tun tɛ kɛra tuguni mais anw ka sigida la kɛrɛnkɛrɛnya na Abidjan Yopu kɔn olu bɛ don dɔ de sigi npogotigiw ka kɔɲɔ mana kɛ k'a ban san kɔnɔ ka diplôme kɛ k'a d'u ma ansardine denw sɔrɔ so sira kan sinon fɔlɔ la o kun bɛ o kun tununa
mais sisan kɔɲɔcɛw bɛ invité ka na kɛnɛ kɔnɔ npogotigiw bɛ lamɔ na tɔn kɔnɔna na olu baw bɛ wasa ka cɛw wasa n'u ye ka tɔn na wasa n'u ye o bɛ kɛnɛ sigi don dɔw la ka mɔgɔw invité an ka npogotigiw marala an fɛ wa u taar'u cɛla la denbaw wasala den cɛlakaw wasala anw yɛrɛ nisɔndiyara tɔndenw donc o sababu o de tun tununna mais sisan Cherif Ousmane Madani Haidara sababu la o seginna ka na donc n bɛ karamɔgɔ fo la ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na bureau national n'o y'an baarakɛɲɔgɔnw ye k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn olu de sababu la an nana ka na mawulidi ɲɛnɛmaya yan nɔ o kumana karamɔgɔ yɛrɛ sababu la fɛnɛ anw yɛrɛ bɛ kɛnɛ sigi n'o ye Fatumatu Zahara kɛnɛ ye kira n'o ye karamɔgɔ mɔmuso ka kɛnɛ ye an tun b'o kɛnɛw dɔn fiyewu fo karamɔgɔ dɔnnen kɔfɛ an fɛ kira n'a somɔgɔw kanu o de y'a bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an dume kira kanu na a n'a somɔgɔ kanu na ka Cherifla TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Ala ka baaraw sabati Ala ka bolo mɛn a ka baara la ni kira kanu ye sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa bi wulada in na nin bɛ émission nin bɛ ale kuncɛ an bɛ foli ni ta k'a di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an tɛ se ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ n'an ma belebelew ka belebele fo a Seyid Ousmane Cherif Madani Haidara an bɛ badabada foli an b'a di a yɛrɛ ma kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ kalo belebele min fana kɔnɔ nin ye n'o ye mawuludu kalo ye an y'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'a nafa n'a hɔrɔma n'a barika ye Ala ka san wɛrɛ ta yira an na ka foli ni ta k'a di yɛrɛ ma kɛnɛ wasali kɔnɔna la o tuma a k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ a kɛ to bɛ nin kan sallallahu alaihi wasallam.